Labaw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɔni nana kɛ Mondoro yɛrɛ bɛ Douentza maraw kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ nin ye a siɲɛ sabanan de ye nin cogoya in na tan dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔnɔ ni jamana kɔnɔden gansanw olu nana bɔnɛ u nin na ka kɛ ni Umaru Angoyiba ale ka fasiri a ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni novembre kalo tile 18 san 2021 min ye Mondoro sigibaw ye olu kɔni ka damakasiw kɔni nana caya k'a sababuya kɛ bingali wale tigilamɔgɔw de ye wulikajɔ kɛ ka taa ɲɛsin u ma a yirala k'a fɔ kabini novembre kalo tile 13 san 2021 nin dugu kofɔlen in a bɛ bagabagali yɛrɛ sira kan marifatigijɛkulu yɛrɛ bolo tile kelen tɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ bagabagaliw ma ta ka ɲɛsin maaw an'u bolola nafolow ma. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ min ye nin gɛlɛya min kɛra bi ni marifatigijɛkulu y'a ta ka Mondoro dugu sigibaw yɛrɛ sɛgɛrɛ a nana wolo fɛn na fɛn min maa kelen nana bɔnɛ a nin na o kɔfɛ min ye maa kelen fɛnɛ o nana jogin dugu sigibaw la. Nin bɛɛ kɔfɛ sa dugu sigibaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ waati sera sa olu yɛrɛ k'u ka lakanakow sabati n'a ma ɲa k'a fɔ tuma o tuma n'u ye Mali faamaw yɛrɛ wele u kana lakana sabati dugudenw ka yɔrɔ la u bɛ ban kana lakana yɛrɛ sabati. Kuma min bɛ sɔrɔ u da kɔnɔ o de ye k'a fɔ dugu sigibaw ani papalikɛla minnu bɛ kungo kɔnɔna na k'u bɛ kumaɲɔgɔnyaw labɛn u bɛ fɛn wele faransikan na ko pourparler o de ye hukumu kɔnɔ min ye an ka finitigilakaw ye olu kɔni bannen bɛ bi kunnafoni sɛbɛn de ka lakali don ne ka kuma tɛ olu bannen bɛ bi ka na maaw kɔni olu bololafɛnw kɔni ko olu lakana sabu mun b'u da kɔnɔ ko u bɛ fɛn wele faransikan na ko CCDF o kɔrɔfɔw de bɛ ka tɛmɛ bi dugu sigibaw ani papalikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ la. Kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako ye a yira k'a fɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔna na min ye wulikajɔ kɛbaw ye u ye wulikajɔ 3 bɔɲɔgɔnkɔ kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu yɛrɛ ma ka bɛn ni novembre kalo tile 18 san 2021 a yirala k'a fɔ min ye maaw ka dabaw ye n'o ye baganw ye olu kɔni nana ta ka tunu ni o ye. O kɔfɛ ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 17 san 2021 u nana bingali wale dɔw ta tuguni ka ɲɛsin dugu yɛrɛ baganw caman bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a fɔ funankɛni kelen nana minɛ u fɛ ka taa ni o ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 12 san 2021 gɛlɛyaw kɔni nana wuli papalikɛlaw fɛ ka ɲɛsin dugu sigibaw yɛrɛ ma n'o o ye Mondoro dugu sigibaw ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko a bɛ dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn bɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ groupe de soutien à l'islam musulman olu kɔni ka munumunu salon bɛlɛn bɛɛ ka se ka nin dugu kofɔlen kɔni da a minɛ u ye maaw de bila ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɛ dugu sigibaw ani olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la laɲini minnu tun b'u la o de ye k'a fɔ bɛnkan dɔw ka se ka sigi u ni ɲɔgɔn cɛ la bɛnkan min ni o bɛ kɛ olu yɛrɛ ni dungɔ bɛnkan ye mais nin kɔni gɛlɛyara dugu sigibaw fɛ sabu olu ma se ka sɔn bɛnkan ninnu ma cogoya si la. O nana kɛ fɛn ye fɛn min ni o ma se ka faamuya papalikɛlaw fɛ o de hukumu kɔnɔ wulikajɔ kɔni kelen don u fɛ bi ka se ka dankari dugu sigibaw la. N'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ninnu tun kelen don ka laɲini dɔw de kɛ dugu sigibaw yɛrɛ fɛ ka bɛn octobre kalo tile 23 san 2021 a yirala k'a fɔ u tun ye laɲini dɔw kɛ o dɔ ye k'a fɔ musolaka minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka burumusi yɛrɛ don ka se k'u yɛrɛ sutara nin tun y'u ka laɲini dɔ ye. O kɔfɛ cɛlaka minnu bɛ yen ni olu balikuyala olu ka se k'u ka finiw tigɛ ka da nin tun y'u ka laɲini dɔ ye. O kɔfɛ min ye jaga ye mɔgɔ minnu ka nafolo sera jaga bɔ ma olu ka nafolo di jaga ka se ka bɔ a la nin tun y'u ka laɲini dɔ ye min yɛrɛ tun gɛlɛyalen don kosɛbɛ ni o y'u ka laɲiniba dɔ ye. O de ye k'a fɔ u tun ye laɲini kɛ Mondoro dugu sigibaw yɛrɛ fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Mali faamaw ye u ka u gɛn ka bɔ Mondoro yɛrɛ dugu kɔnɔ n'o kɛra a dɔ la u na se ka bɛn ko la. Mondoro dugu sigibaw olu faralen ko ɲɔgɔn kan y'u ka hakilijagabaw kɛ k'a yira nin maa kɔfɛlen ninnu na min ye Mali faamaw ye olu ma na ni u ye wa u tɛna se ka taa ni o ye. O de kɛra gɛlɛya ye bi gɛlɛya min ni a fanga bonyana Mondoro dugu sigibaw kɔni kan. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ o hukumu kɔnɔ dugu sigibaw yɛrɛ nana wulikajɔ kɛ sa u yɛrɛ ka lakanaw ka se ka a sabati u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi cogoya min na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ minnu kan k'olu kɔlɔsi n'u ma se k'o kɛ olu yɛrɛ y'u jɔ u balasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u yɛrɛ ye. Ni nin hukumu kɔnɔ a yirala k'a fɔ min ye papalikɛlaw ye u ka wulikajɔ nana fanga bonya maaw bɛ minɛ ka tunu n'u ye maaw ka du kɔnɔna olu bɛ jate minɛ ka taa u bɔnɛ u nin na a kɛra gɛlɛyaba ye bi wa a dɔw yɛrɛ la u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ de ka se ka maaw yɛrɛ dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u bila ɲɔgɔn na wa a dɔw yɛrɛ la a yirala k'a fɔ hali laɲini dɔw b'u bolo bi ka se ka jamana kɔnɔdenw minnu bɛ ni yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na n'o ye Mondoro mara ye ka se k'u ni an ka finitigilakaw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ dabalibanko yɛrɛ ye mun ye min ye ni dugu kofɔlen ninnu ye u ka
fanga norabla munun be n'u b'a wele faransikan na ko conseil communaux olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka finitigilaka minnu be mondoro yɛrɛ mara kɔnɔna na ka bɛn ni novembre kalo tile 16 tɛmɛnen san 2021 ka taa kumaɲɔgɔn kɔni k'u fɛ ka a yira u la kɔrɔfɔ minnu be bi ni o ye dugudugumakaw ye min ye k'a fɔ dugu sigibaw be ka bɛnkan yɛrɛ de tɛmɛ u ni marifatigi jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nin tɛ tiɲɛ ye wa olu dalen be maa minnu na o de ye mali finitigilakaw ye u ka se k'u ka lakanaw kɔni sabati nin kɛra laɲini ye ka ɲɛsin finitigilaka u ma kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka nin kunnafoni sɔrɔlen u ye a yira k'a fɔ tiɲɛ na olu kɔni tɛna se ka dɛmɛ foyi ta tant que ni Bamako yɛrɛ kɔni ma yamaruya di wa sabu olu ka kunnafoni senfɛ a yirala k'a fɔ Bamako faama minnu bɛ yan bi n'o ye jamana faamaw ye olu kɔni bɛ laɲini de la bi cogoya jumɛn na bɛn ani kɛlɛw kumaɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna na cogoya min na n'o tɛ k'a fɔ ka marifa de ta ka kɛlɛ kɛ tuguni wa a yirala k'a fɔ olu la ko o kɔni ko jɔlen don dɔɔni kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko kɔlɔsiliw minnu kɛra nin yɔrɔ kɔfɛla ninnu yɛrɛ la a yirala k'a fɔ min ye finitigilakaw tun bɛ munumunu salon minnu kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko patrouille olu kɔni sɛbɛnnen don bi kabini Asimi Goyita nana fanga yɛrɛ la u bɛ a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni sigilen bɛ u sigiyɔrɔ de la u bɛ fɛn wele k'a fɔ u ka kan an'u ka pɔsiw yɛrɛ kɔnɔna na nin kɔni ye fɛn ye dugu sigiba minnu bɛ bi olu ka lagosili kɔni talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma sabu ni i nan'i sigi i sigiyɔrɔ la a dɔ la wulikajɔ kɛbaw u bɛ wulikajɔ kɛ ka taa s'i ma o de la u bɛ se ka fɛrɛ i ma mɛ n'i bɛ munumunu salo la ka se k'u fana ɲini a bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni aw yɛrɛ bɛ se ka tanga tuma dɔ la ka kɛɲɛ sa Nations Unies ale ka ɲininikɛlaba min bɛ yen n'a ka baaraw bɛnnen bɛ lakanako yɛrɛ ɲɛɲinini ma n'a tɔgɔ Marc André Boisvert ale ye Nations Unies ka baarakɛla kɔrɔ ye u bɛ fɛn wele k'a fɔ membre du groupe d'experts de l'ONU sur le Mali ale ye perepere-latigɛ dɔw di an ka finitigilakaw olu ka baara yɛrɛ kɛcogo la a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an ka finitigilakaw kɔni bɛ tugu sigi poste de la wala kan de kɔnɔna na ka se ka banbatiw kɔni makɔnɔ tuma dɔw la nka danfara min bɛ Mali finitigilakaw ani Tchad finitigilakaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a fɔ Tchad finitigilakaw olu ka munumunu salow de ka bon tuma dɔ la u bɛ taa jugu ɲini f'u ka dagaw yɛrɛ kɔnɔna na o de b'a to tuma dɔ la dan bɛ se ka kari dugu yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin baara in yɛrɛ taabolo min ye an ka jamana yɔrɔ caman bɛ bi olu sigibagaw kɔni bɛ ka a lagosi k'a yira k'a fɔ finitigilakaw ka t'u dagaw ka dagaw kɔnɔna na u tɛ wulikajɔ kɛ fo tuma dɔ la banbaliti tigilamɔgɔw u bɛ t'u ka bɔmijugu yɛrɛ fili an ka maaw ma fo pɔsiw yɛrɛ kɔnɔna na olu kɔni fɛn bɛ yen baara kɛcogo kan ka yɛlɛma ka bɔ nin na sabu n'a ma ɲɛ kan fɔ finitigilakaw u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na bi ni o ye papalikɛlaw ye maa t'u suguya dɔn fɛn min bɛ wele faransikan na ko guerre asymétrique i ni maa bɛ ɲɔgɔn na i yɛrɛ t'a dɔn maa sugu min don olu kɛlɛli ma nɔgɔ fo sanga ani waati i ka to ka wulikajɔ kɛ u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na ka to k'u ɲɛɲini ka se k'u kɛlɛ o de nafa ka bon k'i sigi i sigiyɔrɔ la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako. Kunamana dogibaru kuma sera naumana. Kunamana tiɲɛdi kunundo do naumana. O kunnafoni di sɛbɛn kelen soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye banbati tigilamɔgɔw ye u ka wulikajɔ fanga kɔni ka bɔ bi ɲɔnɔ jamana kan fo ka a dama tɛmɛ a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ dɔ senfɛ maa fila bɔɲɔgɔnko olu nana bɔnɛ u nin na min ye sɛnɛkɛminɛnw ye olu fana caman nana minɛ ka o jeni mɔgɔw ka malo tasuma nana don olu fana na ko olu fana jeni ka kɛɲɛ ni Umar Angoyiba ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye banbanti tigilamɔgɔw ye u ka wulikajɔ dɔ senfɛ a nana wolofɛn na fɛn min ni maaw bolola nafolow nana bɔnɛ maaw bolola nafolo nana jeni ka maaw ka sumaw fana jeni maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin waati laban ninnu na u ka wulikajɔ fanga ka bon nɔnɔ dafɛduguw kɔnɔna na fo ka a dama tɛmɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baloko nasiraw ye u ka wulikajɔ yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ o de ma ka se ka maaw ka balow yɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen jeni kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ye kɛlɛ kɛcogo kura wɛrɛ ye u bolo min ye ɲɔnɔ marabolo ye u ka wulikajɔ nana dɔ na se maloforotigi dɔ ka yɔrɔ ma ka taa o sɔrɔ maloforo yɛrɛ kɔnɔna na denbayatigi don ka a bɔnɛ a nin na ani a woloden ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 17 san 2021 yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ka fɔ Fabakura nin ye yɔrɔ min ni a bɛ dɔgɔfiri mara yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ ka lakali ye olu ka kunnafoni sɔrɔli u ye a yira k'a fɔ nin tɛ nin waleya in yɛrɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na hakililajigi la kabini octobre kalo daminɛ san 2021 min ye ni marifatigi jɛkulu ninnu ye
u kɛnbɛ be ka maloforow de ta k'olu kɛ u ka waleya cɛjugu kɛyɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min be n'u b'a wele k'a fɔ B6 bolibana ama ani dabakuru ndebugu fo ka taa fila Bamako kura yɛrɛ ma ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ wulikajɔ min kɔni bi u fɛ bi o de ye k'a fɔ maloforo mana kɛ fan o fan fɛ u bɛ taa tasuma don a la ka maloforotigiw k'u bɔnɛ u ka maloforo yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ kabini septembre kalo waati ninnu ni o kɛra cikɛ yɛrɛ daminɛw ye u tun ye laɲini kɛ ka se ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bali u ka taa sɛnɛw yɛrɛ baaraw kɛ mɛ nin kɛra sababu ye maa dɔw ko nin porokoto la olu taara ka taa sɛnɛ baaraw kɛ sɛnɛ baaraw ɲɛlen kɔ waati min na ni mɔgɔw bɛ fɛ k'u ka balow yɛrɛ cɛ o waati kelen de u bɛ ka yaala kungo kɔnɔnaw na ka se ka tasuma don sɛnɛkɛminɛw ani balow yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu a dugu sigibaa dɔw minnu ye sɛnɛkɛ yɛrɛ baaraw kana ka a ɲɛdɔn olu ye a yira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma se ka tigɛ min ye Mali baloko yɛrɛ bilama ye o caman bɛ bɔ ɲɔnɔ marabolo de kɔnɔna na n'a yirala k'a fɔ tasumaw bɛ ka don balo la don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye nka perepelatigɛ min ko nin dira kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ fɛ a y'a yira k'a fɔ dɔgɔfiri mara kɔnɔna na min ye donsolakaw ani an ka finitigilakaw farala ɲɔgɔn kan dugu damananin bɛ yen ka se ka olu sɛnɛkɛlaw lakana a kɛra sababu ye sɛnɛ baaraw sera ka kɛ ka se ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ fɛnɛ lataga n'a bɔra o la a yirala k'a fɔ dugu caman de bɛ yen bi minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ baloko gɛlɛya sɛnɛ baaraw kɛra balow ɲɛna waati min na tasumaw nana taa don a la nin kɛra gɛlɛyaba ye bi an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye Mopti yɛrɛ maraw kɔnɔna ye bi gɛlɛyaw kɔni caman kelen don ka ta ka ɲɛsin mɛtrilakaw yɛrɛ ma a yirala k'a fɔ mɛtrilakaw olu kɔni ye laɲini kɛ an bɛ waati min na i ko sisan min ye kalan baaraw ye k'o jɔ ka kɛɲɛ ni tarata tɛmɛnen ye kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ye a yira k'a fɔ gɛlɛyabaw de talen don ka ɲɛsin Mopti marabolow ma maa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen don ka denmisɛnninw yɛrɛ kalan dɔnniya nasiraw yɛrɛ fɛ n'u b'a wele k'a fɔ l'école-maître ka kɛɲɛ ni lakanabaliya yɛrɛ nasira ye a yirala k'a fɔ école-maître yɛrɛ kɛnbɛ bi maaw ye maa minnu ni papalikɛlaw ka wulikajɔ bɛnnen don olu yɛrɛ ma tuma dɔ la u bɛ t'u sɔrɔ lakɔlisow yɛrɛ kɔnɔna na k'u ta ka tunu n'u ye dɔw yɛrɛ bɛ taa bɔnɛ u ni na ten fu gansan kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant ka kɛɲɛ ni Masire Diop ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye mɛtiriw ye olu kɔni y'u ka dusumakasa yira bi ka ɲɛsin gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ ka baara yɛrɛ hukumu kan Mopti yɛrɛ mara kɔnɔna na a kelen n'o gɛlɛyaba ye ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 16 tɛmɛnen ye mɛtiriw u ye baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen jɔ k'a yira k'a fɔ jamana faamaw u ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ olu ka lakanako bɛ se ka sabati cogoya min na ni y'u ka laɲini dɔw ye u ye kunnafoniw bɔ ka bin kunnafoni minnu bɛ tali kɛ min ye olu yɛrɛ baara ɲɔgɔn dɔw ye minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna na karamɔgɔya yɛrɛ na sira fɛ a yirala k'a fɔ baara ɲɔgɔn dɔw bɛ yen olu taara ka tunu n'u ye fo bi taabolo ma se ka dɔn olu yɛrɛ la min ye k'a fɔ Sayibu Togo ale ye maa ye maa min ni karamɔgɔ don a tun bɛ ja tɛnɛnkun yɛrɛ mara kɔnɔna na u bɛ yɔrɔ min wele k'a fɔ école deuxième cycle ale nana ta ka tunu ka bɛn ni décembre kalo dɔ ye tile 22 san 2018 tɔgɔ ma se ka dɔn a la fo an bɛ waati min na i ko sisan min ye Abdramane Haidara ye ale ye maa ye lakɔli karamɔgɔ don ale nana minɛ ka tunu jura tɛnɛnkun mara yɛrɛ kɔnɔna na fo bi ka bɛn ni avril kalo tile 7 san 2019 fo bi maa ma se ka tunu cogo dɔ a fana na Guro Bari ale ye karamɔgɔ ye lakɔli karamɔgɔ don ale yɛrɛ fana nana minɛ ka tunu Kanya ye jɛnɛ yɛrɛ mara kɔnɔna ye ka kɛɲɛ ni avril kalo tile 7 ye san 2018 Amadu Goyita ale fana ye lakɔli karamɔgɔ ye ale nana minɛ ka tunu Kwakuru ka bɛn ni juin kalo tile 6 san 2018 waati hali sini ninnu kibaruyaw perepelatigɛw ma se ka di a la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko min ye u ka lakɔli karamɔgɔ minnu ye ni olu bɔnɛna u ni na nin lakanabaliya yɛrɛ na sira fɛ u y'u da don o fana na min ye Kɔla H Jaye ale tun ye directeur ye école directeur don Kureyima ye yɔrɔ min bɛ Mopti yɛrɛ mara kɔnɔna na ale nana bɔnɛ a ni na ka bɛn ni juin kalo san 2016 ye min ye Juru Sidibe ye ale fana tun ye l'école directeur ye jɛnɛ yɛrɛ deuxième cycle kɔnɔna na ale nana bɔnɛ a ni na ka bɛn ni novembre kalo tile 6 san 2021 Burema Diallo ale fana ye lakɔli karamɔgɔ ye dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ de Baɲankara mara la
ale nana bɔnɛ a nin na ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 24 san 2021 o kɔfɛ u nana a yira k'a fɔ min ye papalikɛlaw ye u ka munumunu salo ka bɔ hali ka ɲɛsin lakɔlisow yɛrɛ fana ma ka kɛɲɛ ni mɛkalo tile 3 san 2021 lakɔliso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ école de fatoma u nana wulikajɔ kɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na lakɔlimɛtiri minnu bɛ k'u ka telefoniw cɛ ka taa ni u ye moto 6 bɔɲɔnko ani ordinateur ko olu ta ka tunu ni u ye o kɔfɛ lakɔliso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ tɔngo koro nin ye yɔrɔ min ni a bɛ sokura yɛrɛ mara kɔnɔna na u taara ka taa wulikajɔ kɛ yen ekɔlimɛtiriw fana kama ka bɛn ni avril kalo tile 23 san 2021 ka maaw ka bolifɛn ta moto 4 ɲɔgɔn bɔɲɔnko k'olu ta ka tunu ni u ye min ye telefɔni 7 ye ani sakiw dokimanw bɛ minnu kɔnɔ lakɔlidenw bɛ kalan kɛ ni livre minnu ye ko olu fana ta ka tunu ni o ye nin bɛɛ ye lakanabaliya yɛrɛ a nasiraw ye ni a kelen dɔ bi ka nin yɔrɔ sigibaw yɛrɛ gan u kamanaw yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ nin lakanabaliya in senfɛ min ye lɛkɔli 1000 bɔɲɔnko o kɔni datugulen dɔ bi mɔpti yɛrɛ marabolo kɔnɔ maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ maa 500 wala lɛkɔliden 500 ɲɔgɔn olu bɛ so bi u dɛsɛlen bɛ ka taa kalan yɛrɛ kɛ ka kɛɲɛ ni UNICEF ale ka wulikajɔ ye ɲɛɲini sira yɛrɛ fɛ a ye a yira k'a fɔ lakanabaliya min yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna na bi lɛkɔliden 2 bɔɲɔnko olu de dɛsɛlen bɛ bi ka taa kalan kɛ minnu su b'u ta san 5 ka taa bila san 17 nin ye gɛlɛyaba ye bi waati de sera sa Mali faamaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ lakanaw bɛ se ka sabati Mali administration bɛ se ka taa u sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na cogoya min na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw Bura Jawara i bilama ye i Jawara suraka de ye wa i Jawara maraka de ye Jawara suraka bɛ ye Niro a bɛ yen kɛ o sigi fɛ de dɔrɔn n'o tɛ o tɛ se ka kɛ suraka ye o o tuma i taara surafa fɛ yan surafa ye jɔn ye a surafa fulaw sigiyɔrɔ ye Wasolon ye wa komi ne ɲɛ bɛ Ɲoro tilancɛ bɛ fila ko Ɲoro Wasolon fila Wasolon suraka maraka o de bɛ Ɲoro n ko fulaw sigiyɔrɔ ye Wasolon ye wa sigi fɛ tɛ wa sigi fɛ tɛ dɛ sigi fɛn bon Wasolon de y'an ka dugu ye Wasolon Masina ani an bɛ yɔrɔ bɛɛ ne y'o fɔ i ɲɛna ne y'o fɔ i ɲɛna e ka dugu ka ca ne ko i ko i bɛ Basabe ayi ne ko i ko aw bɛ Niger n ko diɲɛ kɔnɔ aw bɛ Tchad an siya mun ka ca ni siya bɛ o fila de o tiɲɛ ayi i ma sɔn wa Paul Kagame ye Peul les Peul rwandais les Maasai les Peul kenyans les Peul éthiopiens les Peul guinéens Peul maliens Peul burkinabé Peul nigérien Peul nigérian Peul béninois Peul sénégalais Peul camerounais garois Peul guinéen Peul gambien Peul mauritanien aw ka ca inci aw ka ca Jalo marhaba Jawara 19 novembre o fana kiri ɲɛna kɛ 19 novembre o y'a sɔrɔ 68 o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ 68 Musa bɛ Baba Moribo minɛ waati min na o y'a sɔrɔ an tɛ se ka kuma i ma ɲininka de wa a y'a fɔ a kɛr'i ɲɛna ayi n ko y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ o tɛ sɔrɔ i man dɔgɔ cu ko e kɔni bɛ k'anw bila cogoya min na an tɛ yen koyi dɔ y'a fɔ ɲɛna suguba kɔnɔ ko ni ne ye waati dɔw fɔ ko i b'a fɔ k'o kɛr'i ɲɛna ko i b'a fɔ ko furu ko bi ko ma furu i ka o kuma yɛrɛ ko mun furu de ka bon ko furu ka bon ko n k'a f'i ye sa ko bɛ kɛr'i ɲɛna furu ka bon n'o tɛ bi man birilen ko cɛkɔrɔbaw minɛ ni ɲɛna ko to tɛ kɔlɔkɔlɔ Bura Jawara an bɛ lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an bɛ hakililajigin kɛ an dɔgɔninw an'an denw o de fana ye kunnafoni di waati mun ma k'i ɲɛna i b'a dilan k'a bila i denw ye anw fana bɛ kuma caman fɔ a ma kɛ anw ɲɛna RDA ka kumaw 46 o ma kɛ anw ɲɛna o ma kɛ anw kɔrɔ dɔw ɲɛna mais n kan b'a fɔ anw fana kan ka kumaw de fɔ k'a bila an denw n'an dɔgɔninw n'an mɔdenw a b'u nafa tiɲɛ tɛ kosɛbɛ 19 novembre n'a fɔra ko 19 novembre 1968 denmisɛnnin caman bɛ yen o t'a dɔn juma tɛmɛnen de tun don n'o tun y'a sɔrɔ Musa tun bɛ fanga la o tun b'a kɛ san 50 ani san 3 ye 1968 2021 53 ans i m'a dɔn minnu wolola coup d'état Musa ka coup d'état 52 ans o fana ye dɔɔnin kɛ dɛ o fana ye dɔɔnin kɛ dɛ 52 ans o ye dɔ kɛ tiɲɛ tɛ o ye dɔ kɛ san 52 kosɛbɛ 68 denw tiɲɛ tɛ Bura an bɛna dɔn 19 novembre 68 kɔnɔ n'a fɔra ko 19 novembre 68 mardi o de y'a kɛ jeliw tun b'a fɔ Musa ma ko talata 3 bala kuma donna ko talata 3 bala a bangera talata a ye kisimaw minɛ talata a ye Moribo minɛ talata wa talata i n'a ye sɔ kɛ barama kɔnɔ
b'a da to i la. E ko a ma taa tarata fana wa? A taara tarata ala ka barika don a taara tarata. Diɲɛ ye sɔgɔma caman ye. A bangera talata ka maaw minɛ ka muru minɛ talata ka kisimaw minɛ talata a yɛrɛ taara talata ala ka hinɛ la. Amina rabbi. N'an ko 19 novembre 68 officier 14 olu de ye coup d'état kɛ Modibo Keyita la maa 14 y'a faamu capitaine 3 fo 4 b'a la a tɔ bɛ lieutenant wa a si cayalenba o tun ye san 39 ye o tun ye Madu Sisoko ye o de tun ye ala kɔrɔbalenba ye a cayalenba kɔni san 40 ni san 1 sinon Musa yɛrɛ tun bɛ san 32 la waati cɛkɔrɔ ninnu san 29 san 26 san 31 ma denmisɛnninya la waati tan wala ma o ma tan dani comité militaire de libération nationale u ye coup d'état kɛ Modibo la tuma min u y'o tɔn sigi u ma 14 a fɔlɔ ye lieutenant Musa Traoré lieutenant Baba Jara lieutenant Kisima Dukura capitaine Charles Samba Sissoko lieutenant Joseph Mara Joseph Mara dɔn o t'aw fa ye anw fa tɛ dɛ anw buran de dɔn Musa Mara bara fa de don kana taa sira wɛrɛ fɛ tugun ayi ne bɛ taa sira wɛrɛ fɛ ayi n'i kana sira yɛlɛma an ka ko ye kayatuli tɛ yen kayatuli y'anw kɔrɔmuso de ye o to yen an ka siraw lajɛya dɛ n fa tugutɔli y'aw fa de ala ka hinɛ la n ka bɛ Bamakɔ yan de Seduli ninnu y'anw kɔrɔkɛw de Seduli tɛ Musa Mara bɛnkɛ ye o kayatuli t'a ba ye o anw ye Zoye Mara nimɔgɔ cɛ de y'anw ye an bɛ Bamakɔ yan koyi an bɛ Bamakɔ yan an ka tɛmɛ awɔ Musa Mara fa Zoye Mara lieutenant Matu Sanogo i b'o dɔn Matu Sanogo i b'o dɔn Matu Sanogo ale fatura o nka tɔgɔtigiba dɔ fana bɛ yen kunnafonidila dɔ bɛ yen o fa don n ko n b'i kalan de a fɔ dɔrɔn i sigira n kɛrɛfɛ ko lieutenant Matu Sanogo Salifu Sanogo fa kosɛbɛ an ka tɛmɛ Ortem Ɲamakɔrɔ o fa don lieutenant Karim Danbele capitaine Madu Sisoko capitaine Yoro Jakite capitaine Malik Diallo lieutenant Musa Kone lieutenant Isu Traoré lieutenant Philifin Sisoko lieutenant Cɛkɔrɔ Bagayogo maa 14 e bɔra ni maa 14 na maa mun bɛ balo la bi maa 13 bɛɛ sara maa 1 de bɛ balo la Allahu akbar lieutenant Musa Kone a bɛ Jelibugu la a kɔrɔla kɔrɔla Boni ka ɲi Musa Kone Musa ka banni dɔn an y'a ye a kɔrɔla hali tagama ka gɛlɛn u maa 14 na maa 13 o bɛɛ fatura maa 1 de bɛ ni la o ye Musa Kone ala ka caman fara amina rabbi bura ni comité militaire de libération nationale u ko an ye fanga ta kalo 6 kɔnɔ an bɛna kow labɛn ka fanga di civil ma o fɛn tɛ dɛ san 23 e ma ninnu ta ye bi o fɛn tɛ dɛ kalo 6 an b'a di o fɛn tɛ dɛ sumaya ja ko wɛrɛ b'a la mɔgɔw tɛ min dɔn sinon Musa ninnu fana ko retour à la vie constitutionnelle ko dans 6 mois u bɛ jamana bila ka hakɛ kɔnɔ o nana wolo san 23 la san 23 a ma nɔgɔn dɛ e ka cɛ ko fanga layidu ma nɔgɔn dɛ ko tile 1 tɛ fara transition jate kan a bɛ bɔ bandaw fɛ don min na ale yɛrɛ b'a la bi ko kalo damadɔni Mbaranga ko wala sɛbɛnni damadɔni ko ka fara tu fɛn in ka di koyi a ka di koyi ja i bɛ min fɔ a kɔfɛ a n'a kɔnɔna tɛ kelen ye tɛ kelen ye Musa san 23 kalo 6 de kɛra o ye kalo 6 k'an b'a di civil ma a kɛra san 23 ye bura n'i ye jateminɛ comité militaire fana na a bɛɛ kɛra ministre ye fo maa 1 Philifin Sissoko ale tun ye secrétaire permanent ye ka fanga in ta 68 fo k'a bin 91 Philifin ma kɛ ministre ye ale kɛ secrétaire permanent du comité militaire de libération nationale Semelen y'a faamu n bɛna daminɛ Musa Traoré fanga dira ale ma lieutenant Baba Jara ale kɛra ministre ye a kɛra ministre des finances yɛrɛ kosɛbɛ lieutenant Kisima Dukura ministre de la défense puissant ministre de la défense kosɛbɛ Kisima Dukura kosɛbɛ capitaine Charles Samba Sissoko ministre des affaires étrangères y'a faamu 68 78 o y'a sɔrɔ a b'a ta ni filafili la a b'a ta ni filafili la Musa ye olu minɛ lieutenant Joseph Mara ale kɛra ministre de la justice ye ka tila ka kɛ président de la commission d'enrichissement illicite u tilala k'ale yɛrɛ fana minɛ y'a faamu ale taara kaso la nka ala ye ni si b'i la i bɛ bɔ a bɔra a fatura Kati lieutenant Matu Sanogo ale a fana kɛra ministre de la justice ye ale ni Musa tun ka di kosɛbɛ ale ma minɛ saya de sera ale ma lieutenant Karim Danbele o minɛna ministre des travaux publics y'a ye très beau ko u b'a fɔ ko le beau du comité militaire de libération nationale ale tun cɛ ka ɲi cɛ ka ɲi a bilennen don a tun cɛ ka ɲi ale b'o kucala miyankala Paris ni y'an bɔra yen Madu Sisoko capitaine Madu Sisoko coup d'état kɛra dɔrɔn kalo 3 kalo 4 ale fatura a ka mobili aw ka fɛn in tɔgɔ direction o y'a janfa Segu sira la a bɔra ka biya sara capitaine Yoro Jakite ale fana kɛra président intérimaire ye sanu k'a di Musa ma a ka kow la tɛmɛ janfa nana don ma Musa ye ale fana minɛ ale fana sara kaso la Malik Diallo la même chose ale fana ma kɛ ministre ye lieutenant Musa Kone de kɛra ministre de la santé
ale tun bɛ gagné ta sɔgɔma ka taa Gabriel Touré da la wala Ponge dɔgɔtɔrɔ aw de bɛ exemple yira mɔgɔw la ni aw nana retard la banabagatɔ dun sira aw kɔ yen aw nana retard la gagné a b'a kɛ k'i kuncɛ kalaya Musa Kone ministre de la santé a ye santé dilan dɛ a nana dɔgɔtɔrɔ tɛ officier de tun don nka a ye santé dilan a y'a seko k'a la n'o bɔra yen lieutenant Youssou Traoré ministre de l'éducation nationale a kɛra o ye a kɛra ministre de l'information ye a y'a seko kɛ radio Mali la dɛ colonel Youssou an ye baro kɛ kosɛbɛ ala ka hinɛ a la ka barokanw b'an bolo ala ka hinɛ a la amina rabi ala ka saya k'a ma lafiya ale fana fatura lieutenant Philifin Sissoko ale bɛ bɔ Bafin an ka yɔrɔ la Kayi ale secrétaire permanent du comité militaire de libération nationale Musa ka confident tun ye Philifin de ale maninka de a fana fatura ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ suma lieutenant Cɛkɔrɔ Bayogo le puissant directeur des services de sécurité polisi Cɛkɔrɔ bɛ yan tuma min mɔgɔ jugu tɛ don dɛ Cɛkɔrɔ ka polisi tun ye polisi ye dɛ hali équipe nationale n'u u taara internat la motel la i bɛ motel yɔrɔ dɔn motel bɛ min kɔrɔbɔli don wa kɔrɔbɔli de don kɛ internat tun bɛ kɛ motel de la motel bɛ min Bamakɔ motel bɛ min a fɔ n ɲɛna motel bɛ min an ka taa an bɛ kunnafoni di de la mɔgɔ ma ale ta dɛ ka taa an ka tɛmɛ ju ayi motel bɛ min an ka tɛmɛ n'i ye jikɔrɔnin pɔn tigɛ sanni ka se Shell ma i bɛ virer gauche fɛ premier ministre ka yɔrɔ ale bɛ tɛmɛ sira min fɛ ani tɔw ta tɛ kelen o siranin k'u ye vilanin caman dɔn motel tun bɛ yen de joueurs tun bɛ interné yen de cɛkɔrɔ bɔ u ka téléphone k'a branché k'i to direction de la police la k'a connecté wa visiteur fɛn kun sigima tun tɛ taa b'o la dɛ wa u ka kumakan fɛn o fɛn cɛkɔrɔ tun b'a bɛ bɔ a kalama tun ka farin kosɛbɛ balotan tun ka di a yɛrɛ ye jolibisi de jeliba tun ka d'a ye jeliba tun ka d'a ye n'an ka cɛkɔrɔba tun tɛ ɲɛ a la a n'a ka bras droit fila capitaine Youssou Bala Sila ani capitaine Yakuba Youssou Bala banna mais capitaine Yakuba bɛ balo la olu de tun y'a ka bras droit ye hali joliba terrain na n'i taara terrain na i bɛ cɛkɔrɔ y'a ka berenin b'a bolo i bɛ capitaine fila ninnu y'a kɛrɛfɛ tout diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye nka i k'a fɔ ko n ka sa o tun ka sa o ka taa n'i ye 3e arrondissement na Youssou Bala Sila ka commissariat la o y'a sɔrɔ Bamakɔ commissariat premier deuxième troisième hali Badilabo 4e tun ayi 4e nana o ma mɛn o nana tiɲɛ tɛ i ka kuma don tɛ wele dɔn na dɛ mɔgɔw tun bɛ yen dɛ cɛfarinw tun bɛ fini donnaw la dɛ nin b'a jira k'a fɔ ko min ye laban dɔrɔn de t'a la ala dɔrɔn o de la ka denmisɛnninw hakili jigin ko le 19 novembre juma tɛmɛnen donba de tun don ni Musa tun bɛ fanga la u tun b'a chômer an tun bɛ vendredi tɛ baara samedi tɛ baara dimanche tɛ an tun b'a na fo lundi parce que chaque 19 novembre a bɛ chômer Musa b'a ka déclaration kɛ nin de tun ye hakili jigin ye k'a da an denw an dɔgɔninw an mɔdenw hali don dɔ la ni anw fana tɛ yan k'a fɔ ko Ibrahim Jawara ani Ibrahim Diallo u ye 19 novembre kuma u y'a fɔ yɔrɔ dɔn a bɛ to radio ɲɛta kɔnɔ yan de a kuma in bɛ se bi anw bɛ nin kuma in fɔ la fise 14 dɔw yɛrɛ tun t'a dɔn Moro Keyita minɛla cogo min nka n'an ye nin kunnafoni di a ka fisa génération minnu bɛ na u bɛ nafa sɔrɔ a la tiɲɛ tɛ kosɛbɛ nin de tun ye 19 novembre 68 minnu ye Moribo minɛ nka ka jira maaw la tuguni a maa 14 officier 14 maa min balolen bɛ yen o y'an fa Musa Kɔnɛ a bɛɛ banna a bɛɛ fɛn o fɛn ye coup d'état kɛ Moribo la comité militaire de libération nationale mɔgɔ 68 waati Moribo k'a to taama sira fɛ ni kunnafoni nana bɔ ka bin a ɲɛkɔrɔ ka yira k'a fɔ min y'a ka fanga kɔni nin ye a kun cɛlen ye ko n'a sera Bamakɔ u b'a minɛ kosɛbɛ Kulukoro Tulomajɔ nka nana ta bɛɛ ala ye min latigɛ a kɛra o ye a ko a kɛrɛfɛmɔgɔ a ka garde rapproché ko mɔgɔ si kana mugu ci ale t'a fɛ jeli ka bɔ a y'a laɲini kɛ n'u b'ale de nɔfɛ k'a minɛ u b'a minɛ mais a t'a fɛ jeli ka bɔ Mali dugukolo kan ale ye maliyɛn 100% a y'a fɔ a limaniyara kosɛbɛ n'o tɛ o tun bɛ se ka sigi o kɔ ka d'a kan kisɛ ni mugu tun b'a kɔ a waati tiɲɛ tɛ a waati wala u bɛ kisɛ ci a ko bɛ ɲagami su caman tun bɛ bɔ caman yɛrɛ tun bɛ boli nka a ko parce que ni coup d'état échoué la n'a o y'an ka taa de ye Kɔrɔ Mamari ye Kɔrɔ Mamari ko nous avons risqué notre vie u b'a dɔn n'u tun y'a jɛ n'u tun bɛ cɛkɔrɔba jɛ mun bɛ da o kan a t'u jɛ coup d'état tɛ échoué o n'i y'a échoué dɔrɔn i sara kosɛbɛ a don kama Musa ninnu kɔni u nana fanga ta komi i y'a fɔ cogoya min na o y'a sɔrɔ u fana kɛnɛnama don
san 37 n'i ye fanga di o ma waati a ma nɔgɔ dɛ nka tu nin bɛɛ kɔfɛ min ye Ibrahim Kebe ale ye funankɛni ye a ka wulikajɔ fanga ka bon a ka Mali kanu fanga ka bon a ka Afiriki kanu fanga ka bon olu ye Moribo ka kalandenw ye a ye sɛbɛnfura dɔw bɔ ka bɛn ni Moribo ka ni minɛli waati ye ni o bɛnna 68 le 19 novembre ka se ka hakililajigi kɛ Moribo ka hakilinaba minnu tun bɛ yen min sɔrɔla a da kɔnɔ donni kama an ka jɛ ka dɔn kama bi ye novembre kalo tile 19 ye san 2021 ɲani an ka nin kɔrɔfɔ daminɛ an bɛ tasibila kɛ ka tara an ka jamana den minnu ye wulikajɔ sabati kunu yaasa jamana in bɛ se ka k'a yɛrɛ ta ye cogo min ka k'a yɛrɛ ma hɔrɔn ye o miirina n'o kungilenna kɔnɔna la président Modibo Keyita y'a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ o kɛra sababu ye an ye nanzaraw gɛn ka wulu su nɔfɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ président Modibo Keyita kɛra misali kologɛlɛ ye kunu hali bi misali kologɛlɛn don surtout maaw bolo minnu n'u ka hami ye jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o miirinaw n'o o hakiliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ye hakilijagabɔ kɛ ka baaraw sigi sen kan ka kafa dɔ bɔ n'an b'a wele ko livre min bɛ tali kɛ président Modibo Keyita ka hakilinaw a n'a ya baara minnu kɛ a bɛ tali kɛ olu de kan donc n'an y'a jateminɛ k'a lajɛ kafa in bɔra an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ président Modibo Keyita tɔgɔ a n'a ka baaraw k'a kɛ jagokun de ye nka a yɛrɛ y'a baara mun kɛ a y'i sinsin fɛn minnu kan ko o don an jogo n'an kɛwale la ka baara kɛ n'o ye o de gɛlɛyalen bɛ jamana kɔnɔ bi bi in na donc nin ye kafa min ye ale ka laɲini kunba ye fɛn min ye o de ye ka se ka kalanbolo di sifuw ma jango u ka se ka miirinaw sɔrɔ ka se ka hakiliw kunu ka bɔ jɔnyajuru mara kɔnɔ u jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka o baara k'o boloda donc n'a ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ kafa in kɔnɔna la Modibo ka kumakan koloma 1585 de b'a kɔnɔ a kelen na a y'a fɔ waati min na n'i b'a dafalen ɲini i b'a sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ wa an b'a min fɔ ko a ka réalisation ye an kɛn bɛ ka min fara ɲɔgɔn kan n'o ye réalisation belebelew ye o bɛ t'i jɔ fo 240 bɔɲango la jamana bɛ lihala min na bi bi in na ni kafa in bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sira yira yaasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na parce que i mana sira caman ta Modibo ka hakilina ye fɛn minnu ye o de fɔ n bɛ a kafa in kɔnɔna la n'i ye lakana ta o n'i ye sɔrɔ ta o n'i ye kiiri ta o n'i ye sifinnakaw ka ko ta o musow Algérie question o hali an ka jamana daminɛnen min bɛ bi ni rébellion ye Modibo y'a nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ fɔ ka tɛmɛ donc ani an bɛ min wele ko impérialisme ani yɛrɛta ni yɛrɛma hɔrɔnya a kɛn bɛ ka bɔlɔ turu nin bɛɛ kan baarakɛlaw syndicat o bagan maralaw o a n'a ɲango caman président Modibo Keyita kɛn bɛ ka i sɔnni sigi kuma koloma minnu kan o de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a bila nin kafa in kɔnɔna na kafa in sɔrɔ yɔrɔ a bɛ librairie la komi a bɛ se ka sɔrɔ fana bɔlɔlɔw fana sanfɛ n'u ye ka inscription kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin de tun y'aw wele kun ye bakuruba la k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'a ɲini aw fɛ aw ka se ka kunnafoni yɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ka yira k'a fɔ kafa kura bɔra min bɛ président Modibo Keyita ka miirinaw a n'a y'a wale minnu kɛ ka se ka o danganaya a n'a kisɛ bili hakiw ka olu k'a kɔnɔ. Kunamana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana. Chérie, ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni lakika ye Pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni Pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di Pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mɔgɔ b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pastaroma a nandan ka di a nama kɛrɛfɛ awɔ Pastaroma nantan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛnw ye lakalili kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ni ye l'indépendant la ye bi sɔgɔmada in na Colonel Asimi Goïta a ye wele bila politikitɔn kuluw ma ka se ka sigikafɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni sigikafɔ min dɔgɔdalen don n'u b'a wele faransikan na Assise de la refondation yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu kɔni 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko taara Colonel Asimi Goïta ka kɔrɔfɔw lamɛn kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni
sigafɔba min bɛ yen n'o ye assise pour la refondation ye o ɲɛkɔrɔla yɛrɛ wala a waati selen kɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔni bɛ ka kɛ Asimi Goyita fɛ bi ka d'a kan kɔrɔfɔw sama-samalen bɛ politikimɔgɔw yɛrɛdamaw ni fanga yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛɲɛ ni Musa Saɲɔn Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan perepelatigɛ minnu dira fanga ɲɛmaw yɛrɛ fɛ o de ye k'a fɔ novembre kalo tile 22 natɔ sigafɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kan ka bɛn bi tɛnɛndonya yɛrɛ de ma sigafɔ baaraw kunfɔlɔw kan ka daminɛ an ka jamana sigida minnu bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko kominiw jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔ ka kɔn bi don in yɛrɛ ye tile 3 bɔɲɔgɔnko kolonɛli Asimi Goyita a bɛ ɲɔgɔn yew la bi ni fanga kuluw ye jɛkulu minnu fara-faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulubaw ye ni politigiw ni mouvement ni association caman b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ani olu ka ɲɔgɔnyew kɔni bɛ ka fanga bonya kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant ye a yira k'a fɔ hakililajigila Asimi Goyita yɛrɛ a ye fanga ta ka t'i kali ala ɲɛkɔrɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 7 tɛmɛnen san 2021 o kɔnɔna na sa a yɛrɛla k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan gɛlɛya dɔw ko nin bɛ ka na don jamana yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya mun ni o ye politikimɔgɔw yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamubaliyaw ye ka da sigi k'a fɔ ko kuma minnu fɔra jamana faamaw fɛ dɔw ye a yira k'a fɔ olu tɛna taa a la dɔw fana y'u ka dannaya kɔni sabati jamana faamaw kan ka yira k'a fɔ olu bɛna taa sigikafɔ in na wa olu fɛla yɛrɛ fana don jɛkulu dɔ ye M5 RFP olu bisimilala Asimi Goyita fɛ u ni a ye sigikafɔw kɛ ka hakili jagabɔw kɛ u ye a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna taa sigikafɔ in na min ye assise de la refondation ye olu fɛla y'a ye u y'u ka jɛ di Asimi Goyita ma o kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen ni o ye kɔfɔpu ye ale yɛrɛ fana ye a fɛlaw di parti politique caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na u y'u ka dannaya kɔni kurakuraya ka ɲɛsin fanganatɛmɛ fanga ma jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ACRD olu fana y'u ka dannayaw kurakuraya fanga ɲɛmaw kan ka yira k'a fɔ assise ko kuma min fɔra olu sɔnna wa u bɛna taa la fana ka kɛ ni Buba Karamɔgɔ Tarawele ye ale yɛrɛ tun bɛ M5 RFP maaw ka délégation a ɲɛmaya la a ye perepelatigɛw di ka yira k'a fɔ siga kɔni t'a la olu bɛna taa nin sigikafɔ in na o ka hakilinaw don fɛɛrɛ ni dababu minnu bɛ se ka kɛ sababu ye bi ka se ka an faso Mali yɛrɛ kisi ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na o ye olu ka kuntilenna ye wa u bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye premier ministre ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka tigɛ maaw ka fara ɲɔgɔn kan bi u bɛ fɛn min wele faransikan na ka kɛ consensus yɛrɛ ye bɛn ani keleya bɛ se ka don maliyɛnw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ la cogoya min na olu ka laɲini ye o de ye o kɔfɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Abdulaye Si ye ale ye kɔfɔpu ɲɛmaa ye a ye a ka dantigɛliw kɛ ka yira k'a fɔ olu kɔni sɔnnen don hali waati tɛmɛnenw na min ye fanganatɛmɛ fanga kundama ye ka se ka dɔ fara a kan olu m'o o dogo maa si la wa sigikafɔ kuma min bɛ yen bi olu ka hakilila na a kan ka kɛ olu bɛna participer a sigikafɔ in na fɛɛrɛ fɛn fɛn b'u bolo ani dɛmɛ fɛn fɛn b'u bolo ka ɲɛsin sigikafɔ in yɛrɛ ma olu labɛnnen don k'o baaraw kɛ o kɔfɛ min ye Umaru Ibrahim Ture ye ale bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min n'u b'a wele k'a fɔ ko ACRD ale fana ye kɔrɔfɔta ka yira k'a fɔ olu b'u ka dannayaw kurakuraya fanganatɛmɛ fanga ɲɛmaaw kɔni bolo k'a yir'u la k'a fɔ olu bɛna participer ni sigikafɔ nataw la hakilina ɲumanw minnu b'u bolo olu b'o o da jamana faamaw kɔni tulo kan bɛn ni keleya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o de ye olu ka hakilinaw ye u ye a yira k'a fɔ u nisɔndiyara ka jamana ɲɛmaya bɛ min bolo bi ka se k'ale yɛrɛ kumaɲɔgɔnya jamana ka ɲɛnamaya kunkankow kan o kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko cadre d'échange pour une transition réussie olu kɔni m'u u ta dogo a yirala k'a fɔ olu ni nin jɛkuluba saba in ma se ka taa hakilina kelen na olu ye a yira Asimi Goyita la min ye sigikafɔ in ye olu kɔni ma ɲɛci y'a la wa olu yɛrɛ tɛna taa a la fiyewu u ye dantigɛli min kɔni gɛlɛya Asimi Goyita ma o de ye k'a fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ n'a ma ya k'a fɔ ale taara i kali diɲɛ ɲɛkɔrɔ ani jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ layiduka min taara n'o ye kalo 18 bɔɲɔgɔnko olu bɛna labato kalataw baara bɛna kɛ ka fanga di maa min ni jamana kɔnɔdenw ka sugandili bolila o kan bɛn ani keleya jɛlenya kɔnɔna na o de y'u ka hakilina ye wa u ye a yira k'a fɔ don n'a nataw la u bɛna sɛbɛnfura dɔw labɛn hali bi k'o di fanga ɲɛmaaw ma n'o bɛ kɛ
olu yɛrɛ ka dantigɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔna na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. lamɛnbaaw o l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ADEMA association olu kɔni ye dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin minisiri ɲɛmaa ma dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ tiɲɛ don wulikajɔw kɔni bɛ ka kɛ bi min ye fangatɛmɛ fanga ye a ka se ka ɲɛta sɔrɔ a ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la nka o waati kelen na a yirala k'a fɔ min bɛ ɲɛmaya yɛrɛ la bi n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ye ale bɛ ka kumaw fɔ kuma minnu n'a bɛ dankari maaw la n'a bɛ dɔgɔyamaw ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye démocratie yɛrɛ kɛlɛ kɛ san 1991 waatiw la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ani an ka laadatigiw n'an ka dugutigiw ye ɲɔgɔn ye ka bɛn ni novembre kalo tile 11 san 2021 an ka jɛrɛsoba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Centre International de Conférence de Bamako CICB ni ɲɔgɔn ye in kɛra ye ka bɛn ni alamisadonya dɔ fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ɲɔgɔn ye in senfɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ye kɔrɔfɔ dɔw bɔ a da kɔnɔ kɔrɔfɔ minnu ni o bɛ dankari maa minnu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin démocratie yɛrɛ nali ma maa minnu bɔnɛna u ni na démocratie kɛlɛ la a ye dansago kuma dɔw ta ka ɲɛsin olu ma nin ye fɛn ye fɛn min ni ADEMA association olu ma ko bila dagagirinda la u ye a yira k'a fɔ tiɲɛ don Sogɛli Kokala Mayiga minisiri ɲɛmaa don an bɛ waati min na i ko sisan wa ale yɛrɛ tun bɛ wala bɔra Musa Tarawele ka régime de kɔnɔna na régime min ni a ye fu yɛrɛ siri Modibo Keyita tun ye baara ɲumanw fɛn fɛnw boloda Modibo Keyita tun ye wulikajɔw fɛn fɛn boloda jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa la ka na fu siri nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔw la a ye a yira k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ jamana kan bi lafu fɛn fɛn bɛ jamana kan bi tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana kan bi siga foyi t'a la bɛɛ fɛn min wele faransikan na 3e république n'o ye démocratie maaw nalen n'u ka fanga ye o de kɛra sababu ye bi ka se ka Mali yɛrɛ k'a don galama la ka baarakɛyɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen halaki nin kɔni kɛra kuma ye kuma min ni a gɛlɛyara ADEMA association u ko u ye Sogɛli Kokala Mayiga ka nin kɔrɔfɔ ninnu mɛn nka olu kɔni bɛ min fɔ a ɲɛna a ka sabali maa do maa min n'a bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmayasow kunna bi wa ale kan ka kɛ maa ye maa minnu bɛ mɔgɔw kala a man ka kɛ maa ye maa minnu bɛ mɔgɔw fara ka kuma sugu dɔw ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye u yɛrɛ ninkun di jamana yɛrɛ ka lafiya kosɔn maa minnu ye wulikajɔ kɛ démocratie bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na olu fɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a man ka se ka bin ni baara sugu kɔnɔna na ni transition bɛ fɛ ka kɛ transition min jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lafiyaw sɔrɔ a kɔnɔ o tɛ kɛ nin kɛcogo la tuma bɛɛ ka se ka kuma dɔw ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ye lagosili kuma ye minnu ye dɔgɔyama kuma ye ADEMA association kɔni y'a yira k'a fɔ olu tɛna jɛn ni nin ye cogoya si la wa olu jɔlen bɛ jɔ gɛlɛn de la u bɛ fɛn min wele faransikan na ko sentinelle maa o maa sɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛ nin waleya sugu ta ka ɲɛsin démocratie nabaw ma ani maa minnu bɔnɛna u ni na démocratie kosɔn olu bɛna i jaabi fo i yɛrɛ k'a faamuya wa k'u bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga wele ka taa yɛrɛ minɛ ma kuma dɔw bɛ yen u kana to ka porokoto ka bɔ a da kɔnɔ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. Ibrahim Jalo tu an bɛ min fɔ ka da nin kan an bɛ waati min na bi min ye minisiri ɲɛmaa ye a bɛ ka taa taasira min fɛ tuma dɔ la maa b'i yɛrɛ ɲininka sabu ale ye maa ye maa min ni kodɔn ni faamu b'a la nka peut-être fanga de bɛ se ka ko dɔw bila adamaden na maa o maa bɛ bi n'i nana jamana yɛrɛ ɲɛmaaya la ko sugandili de kɛra k'i sugandi a bɛ kɛ wajibi de i ma i ka waleyaw kɛ i ka kumaw fɔ min bɛ se ka kɛ bɛn ani keleya sabatilen malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais kuma o kuma bɛ bi discours baw la kuma sugu dɔw la k'o ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden dɔw ma k'o ta ka ɲɛsin jama groupe dɔw ma bɛn ni keleya ko kuma min bɛ ka fɔ aw fɛ o tɛna se ka sabati cogoya si la o de kama tuma dɔ la an y'a ye k'a fɔ n'i y'a ye Asimi yɛrɛ bɛ ka politigiw wele bi o b'a yira k'a fɔ min tun kan ka baara kɛ o de dɛsɛra a la wa ale tɛna se k'a kɛ tuguni nin ye ko gɛlɛnba ye bi jamana na a kuma tiɲɛ fɔli ka gɛlɛn mais tuma dɔ la an k'a fɔ
an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ sababa ma kunamana dogibaru kuma sera naumana kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don naumana bura araba kunnafoni bɔra ka bin a ye afiriki labɔ a ye diɲɛ labɔ hari minnu ka sira tɛ olu bɛ k'a k'u ta ye n'o ye nanzaraw ye CEDEAO u ye ɲangili bere ta k'a ɲɛsin an faso ma maa 100 maa 40 ani maa 9 Shogel ka gouvernement ni CNT o ye olu ye u tɛ don pankuru kɔnɔ u ye sira labila maa 2 de Mbrange colonel Asim Lala tɛ bɔ Asimu kun Asim a tɛ kun Asim na kala Buraya Jurujan e Asimi dɔn don jumɛn bi y'a bila Bamakɔ yan wa Lala Diallo Ibrahim Diallo bi y'a bila Bamakɔ Lala Diallo ay ne den de Lala sa Lala Diallo Ibrahim Diallo Barhaba Jawara Jawara ko Asim président ani a ka ministre des affaires étrangères no Abdoulaye Diop ye ko yamaruya dilen do olu 2 de ma ko ka don pankurun kɔnɔ ko ka Mali bila a Jawara gɛlɛyara ni y'a siɲɛnkale ni ka taa ka Mali jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ awɔ kabiri CEDEAO yɛrɛ sigira san 1975 ni gɛrɛntɛ ɲɔgɔn ma deli ka siri jamana la fɔlɔ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka kumaw kɔnɔ an b'a fɔ CEDEAO barajuru bɛ yan di tiɲɛ tɛ Musa ninnu de fɔlɔ y'a kuma kɛ o tɛ de l'amitié la yan o tɛ de l'amitié la yan ka tila ka taa laban Lagos y'a faamu nin de ye anw sɔrɔ Jawara ɲangili e ye kunnafonidila ye e y'a ye cogo di fɔlɔ i bɛ dɔɔnin fɔ k'an bɛ tɛmɛ tu i ye min fɔ n'o de ye k'a fɔ min ye Mali faamaw ye ni ɲangili min taara k'u sɛgɛrɛ fɛn do fɛn min ni a bɛna gɛlɛya lase Mali faamaw ma sabu jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamana faamaw mago bɛ taa ka seginw na ka se ka taa mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka se ka laɲiniw kɛ jamana mago bɛ fɛn minnu na k'olu ka se ka sabati nka an bɛ waati min na n'a yɛrɛla k'a fɔ jamana faama dɔw bɛ yen bi olu nana ta k'u tɛ se ka bɔ ka taa tagaseginw na u ka denbayaw tɛ se ka bɔ ka taa tagaseginw na nin ye gɛlɛyaba de ye min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma nka nin n'a ta bɛɛ ne yɛrɛ bɛ min jɔrɔ bi o de ye an yɛrɛ dama minnu bɛ Mali kɔnɔ bi an ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye ka faso lajɛ an bɛ ka kɛlɛ diɲɛmɔgɔw fɛ kɔfɛ n'a yirala k'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ka juguya tɔ bɛɛ ye dɛ sabu olu b'u to kɔfɛ de k'an kun kari ɲɔgɔn na n'an ma hakili sɔrɔ an bɛ kɛ juguw sago ye a bɛ kɛ baara ye nka min y'an siran n'o y'an jɔrɔ bi ko in bɛ min bolo bi ale ka taabolo bɛ k'an siran dɛ ɲɛmaya bɛ min bolo bi n'o ye minisiri ɲɛma ye kuma minnu bɛ ka bɔ a da kɔnɔ bi a dɔ la a ka gɛlɛya ale ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan tugun premier ministre Shogel kosɛbɛ a ye kuma dɔw fɔ ka ɲɛsin mouvement démocratique mɔgɔw ma i y'a ye Adama association ma olu ye u ka kunnafoni yira nka Jawara nin bɛɛ de bɛ politique la o n bɛna fɛn dɔ f'i ye ko in daminɛ tuma Assisi ko in a gintan bonyana Adama tun ko k'u t'a la ko miliyari 2 min bɛ kɛ ka Assisi préparer ko jamana nafolo de bɛ ka tiɲɛ Yaya Sangare de y'a fɔ ministre kɔrɔ Yaya Sangare k'olu tɛ taa suma ko dugumajɛ Marimanca ni Yaya Sangare yera salon présidentiel kɔnɔ Kuluba o de y'a kɛ n y'a fɔ ko politique kuma u politique mɔgɔ damaw dɔn dɛ u bɛ ɲɔgɔn cinyɔrɔ de dɔn nka Assisi in na maaw bɛ ka bɔ wo kɔnɔ caman bɛ k'a fɔ ko an t'a la a kun tɛ u bɛ ka na dɛ Adama nana dɛ Adama deliko ye nin ye n tun b'a fɛ k'o de f'i ye nin y'olu taabolo ye nin y'olu taabolo u tɛ ngara fili i dala ko ye ngara fili fanga bɛ yɔrɔ yɔrɔ la fanga bɛ yɔrɔ Adama a ka ca la Adama bɛ taa yen cɛ ka kuma tɛ a ka di yɔrɔ min anw bɛ taa yen tiɲɛ tɛ o kɔni Yaya Sangare ni Marimanca ma taa Assimi fɛ yen k'u bɛ Assisi k'u b'a la a y'u bisimila k'u b'a dɛmɛ k'u bɛ faso ko de la ka sɔrɔ u tun y'u kan di cadre mɔgɔw ma k'u bɛ cadre kɔnɔ min ye Assisi ko ye olu da t'a kuma k'u da t'a la k'a finna a jɛra k'u da t'a la o de la n y'a f'i ɲɛna e bɛ ka siran premier ministre ka kuma ninnu ye fɛn faramaw bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn o minɛ dɛ i ye kunnafonidila i b'a dɔn ka d'a kan o de la politique la kalili man ɲi o la n bɛ min f'i ye n'i y'a ye bi maa 2 bɛ yen u y'olu tɔgɔ bɔ nin liste in na o de ye ka fiɲɛ bɔda di Mali ma kosɛbɛ i y'a faamu minnu bɛ se ka taga segin kɛ kosɛbɛ laɲini minnu bɛ yen bi kosɛbɛ ka t'o da CEDEAO ma ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ o laɲini o de ye ka ninnu 2 bilama ka sira di olu ma hali a dɔ la CEDEAO bɛna sommet min kɛ a bɛ sɔn ka ninnu wele u ka taa kɛnɛ kan kosɛbɛ mais kuma yɛrɛ tiɲɛ ye min ye min ye faransi ye o de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ Jawara n'i y'a ye u ye fiɲɛbɔda ɲini ko Asim ni Abdoulaye Diop i y'a faamu n bɛ nin hakili lajigin san dɔw la Alpha tun bɛ fanga la Faure Gnassingbé cɛkɔrɔba banna 2005 cɛkɔrɔba ban Faure Gnassingbé nana era olu ka siya o de
fanba bɛ armée kɔnɔ u bɛ bɔ Kara u ye fanga ta k'a di Petini ma Alpha wulila ka kuma o tuma in na saraka coup d'état kɛra yan Mali bɛ CEDEAO kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ CEDEAO b'a ka sira kan mais nasaraw bɛ mun fɔ trop c'est trop n'o tɛ CEDEAO a dili bɛ Mali la yan an bɛɛ de ye sariya kelen in ta gafe kelen kɔnɔ k'a kumaw fɔ ni nin kɛra an bɛ nin kɛ tan an bɛ nin kɛ tan tiɲɛ tɛ mais nin de gɛlɛyara a dɔn i ye min fɔ a dɔn Alpha wulila a ma nɔgɔ to a la dɛ a ma nɔgɔ to a la dɛ a kumana dɛ ale tun tɛ Mali jamana ɲɛmaa ye kosɛbɛ o de y'a kɛ tɔn de don jamana 15 de tɛ wala 16 15 CEDEAO kɔnɔna na u bɛɛ de jɛra ni a sariyaw ye mais nin na ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo tɛ i kun na cɛ tɛ an kɔni bɛ Alahu Taala deli i ye kuma min fɔ sisan u ka wele bɛ se Assimi ma u ka wele bɛ se Ablaye Diop ma ministre des affaires étrangères wala président a ye na an ka nin fɔ tan a jɛngɛnna an ka a ma bɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ an ka dugawu kɛ o ye tiɲɛ Ala k'a ko nɔgɔya yarabi fiɲɛ bɔda Ala k'o dɔn an ma yarabi amin an b'a jigiya peut-être sanction bɛna danni ma n'o tɛ min bɛ an dɛmɛba jɛkulu kɔnɔ bi n'o ye tubabuw ye olu bɛ fɛ k'a tɔ de juguya ni Ala sɔnna a tɛ juguya Jawara n bɛna fɛn dɔ f'i ye n'i ko Mali ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ dɛ o tiɲɛ i m'o misali i ma o kɔlɔsi o caman kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ko Mali ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ an kɛrɛfɛla la yan denmisɛnw ma wuli ka sira tigɛ sɔrɔsi français la a tile joli ye nin Mɔrɔ Naba tun y'a kɛlɛ da o Mɔrɔ Naba Kɔnpawore ale tun wulila a bɛ Mali juguw de bisimila a ka jamana kɔnɔna na u ka hôtelubaw kɔnɔna na fiɲɛkolon nana ka taa n'a ye kosɛbɛ fo ka tila ka wolosɛbɛn yɛlɛma n'o tɛ ale bɛ bɔ Zinare de Zinare ni Wagadugu ye 250 km de a wolodugu mun b'a kɛ Ivoirien ye o tɛ se ka kɛ Ivoirien ye yirikuru mɛnna ji kɔnɔ cogo o cogo a bɛ se ka kɛ Bama ye an ye capitaine Nama ye yan i bɛ tɔma kɔ ko ye Ivoirien ye ko i tɛ se ka na ko ka kiri tiɲɛ tɛ sisan funufunu tɛ ka wuli yan fɛ wulila n'i ko Mali ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ tiɲɛ tɛ o CEDEAO ko in na an sera jagokɛla dɔw ma an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a la an fa Soya Golfa n sera a ma fari tun man d'a mɛ nka a ko ko n den ko n bɛ dakuru ɲɛ 2 fɔ sera a ma ka bureau kɔnɔ a bɛ yen suguba la an ka cɛkɔrɔba a bɛ yen Soya Golfa olu mɛnna jago la kosɛbɛ Soya Golfa u tun taara premier ministre fɛ yen ka taa sigi ka fɔ yen n'u b'a la n'u t'a la premier ministre k'u ma k'a fɔ k'u b'a la k'a tɛ se ka fɔ olu ko an ye CEDEAO gɛrɛnde an y'o fana ɲininkali k'u la ka ɲininkali kɛ Cheikh Umar la Sinako Dème ani Samba Sibi Cheikh Umar jumɛn Cheikh Umar Sako n den don Cheikh Umar Sako ani Samba Sibi i y'a dɔn ko dɔ bɔra fɛnw fana na kunnafonidila n'an taara an b'a bɛɛ de fɔ ko dɔ bɔra malo la ko dɔ bɔra suguro la ko dɔ bɔra tulu la hali n'a sɔrɔ an b'i ka cɛ sɔrɔ prix de fɔra fɔlɔ prix ko prix ko 70 tulu ye 500 ye nka sugaro ye 100 ye nka Cheikh Umar ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na n b'o sɔn ji la u ye prix fɔ o y'a sɔrɔ minnu taara marchandise ta gɛlɛya la ka na n'a ye a tɛ se ka bolo olu kan Cheikh Umar b'o fana walawala Samba fana b'o walawala mun sɔrɔlo da u bɔlen premier ministre fɛ yen CEDEAO ko kuma an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u lamɛn Cheikh Umar Sako an b'i fo ne yɛrɛ bɛ foli sɛbɛn o ma e ye Sinako Dème ɲɛmaa ye an y'a ye dɔgɔkun mun forila aw taara ministre ɲɛmaa fɛ yen jagokɛla caman b'a la doniba talaw aw ta kun Choguel fɛ an bɛ se k'a dɔn aw minnu ye jagokɛlaw ye Ibrahima Diallo Thiaw n b'i fo kosɛbɛ ka ɲɛtaa lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso ka Mali jagokɛla bɛɛ lajɛlen fo opérateur bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka Sinako Dème tɔndenw fo parce que n'i y'a mɛn ko sababu ɲuman a bɔra dɔ de la ko an tɛgɛ kun Thiaw ne ye syndicat national de commerçants d'État ne ye Sinako Dème ne y'o président mais n bɛ groupement fana na n bɛ groupement na bi depuis Daratile n bɛ groupement na groupement bɛ Mali la depuis a fɛn ko syndicat du Soudan français an ka cɛkɔrɔba ɲuman Soya Golfa ko depuis 1947 bi a bɛ fɔ a ma ko groupement de commerçants maliens donc ne b'a bureau la donc u ye rendez-vous ta k'a fɔ k'u b'a fɛ ka taa PM fɛ ko ministre fɛ pour que ka taa u ka soutien ka taa présenter la parce que jamana bɛ yɔrɔ min na bi faso mɔgɔ b'a den bɛɛ lajɛlen na regroupement bɛɛ bɛ ka wuli ka taa u ka soutien présenter foyi t'a la pour que ka a yira jamana kalifalen bɛ mun na u k'a dɔn ka ko jamanadenw b'u kɔ haminako bɛ jamanadenw na k'u jɔ ni jamana ye donc groupement tɛgɛkun kɛra ye ka taa k'a fɔ ko nin ye groupement bɛn depuis 1947 fanga fɛn fɛn nana u y'u accompagner dans toutes les difficultés depuis dévaluation gɛlɛya min tun kan ka se Mali ma jagokɛlaw dɔw jɔ ni Ala ka diɲɛ o gɛlɛya ni jamanadenw ni ɲɔgɔn tɛ donc fo kana se fanga yɛlɛma fɛn fɛn kɛra ni gɛlɛya ko k'a bɛ na ni importateur ba ninnu k'a daminɛ sous bachelier n'o ye chambre de commerce
conseil président Soya Golfa Amadou Djike Manju Sempara Mamada Pita o Brahma Jawara Jinston Bakar Tanja etc kana olu bela jelena olu de be jo pour que gela kana se malima parce que ni gela sera jamana ma ni o jo ko la bamu bena ni dabalo ne nolu mu jo mo be nyine kele re ko ku nyesin kongo ma ko donc na fara ko kele bi kan kongo fana bi kan amano donc tarakata ko soutien présenté ka hakli sigri pemma comme quoi ni ala sona femi dabalo ko olu be ko bela jelenke pour que ko se ga dese mais ka ni gouvernement fana fe olu ka ko bela jelenke pour que ka sécurité assurée parce que ni ami vitamina takana na mi vita jaw ko su kono ka sécurité de assurée donc ñu gouvernement ko ko bela jelenke pour que ka jamana ka sécurité assurée ta hun karalinde wa ta hun fana a famera ko sebe a jara jamana nyemo premier ministre a jara aya ira ka foko olu e laru de ta ka fo nun nana ni ala sona mali kuram ko frani la so ko bela jelenke pour que o ka se ka sabati olu te mo bo mo la o te ka fo yerizm ko bi yerizm kura olu to oke olu nyembe mi na tro mo ni ka hamna ko jamana ka nyetara e olu ni vita nyo fe wa udum ba don jamana site ka tanye tange ni jamana opérateur te no fe parce que jamana opérateur joro ka bon ko sebe jamana ka nyetara la donc wora to jamana jawkalaw nana bi kana u ka soutien présenté la a jarale ko jugume ni ala sona u cibe se jamana président bayre manu asim ko eta active sama mais ala sona dans les jours à venir o rebna jawkala banu reçoit pour que u kata mimbu u kunu kante u kata afonyana u ma dans soutien de représenter les membres difficulté mun be jawkalaw ka ani refondation min fora ka fo assise mena ka u ya nyini ka fo cugo bela jelena assise abola u ya nyini wala u ya wori nyini pemfe ka fo cugo bela jelena parce que hamina ko be jawkalaw fanna hakilanta ba u fanna jamana ka nyeta ko la fuki assise la cugo bela jelena groupement jawkalaw fanna senga dola pem fanna lawrudi ako problème foita la société civile be ta cugo mena politique mo be ta cugo mena la sona groupement de commerçants maliens fanna ba assister kata u hamnan tafo parce que ba do ka fo soyabe e simina bi o regroupement ka dogo ka fo ko min bo aussi la ka be activité la et puis avec hamini jamana ko et puis avec jamana ka nyeta no fe o ka dogo bi quoi donc o be groupe fenfenye ni ala sona o not na son ka foué ke jamana ko non tant que ni o ma confier o assist la quoi yo la yudi chomare jogelay wati jamana tun ka gelen arsambe ak gilala malot se ka san sugro te se ka san tout se ka san ko o ka mo ko uyengane ajirakia no de fo ngo ka to ka en fana la mais on ko nya fo san ngo ne be groupement na mais commerçant détaillant de là détaillant ko ko mbo kala mo ko sebe nere interview do ke semaine terminena nya fo ngo gilay ni en fana la mina hakilanta do bana ali embarco commune be ka fo embarco ça c'est un truc où il faut pas lourd ko de quoi munu bina ni tonne munu bina ni camion bawo mais ngoni jamana be crise la ambe état mina 600 u ka da balon nu u ka sariya ko nu bala u ka labla ka fo mo ni jawkala ni patente de bibolo ni se kana ni borota bi se kana ni camion kele bi se kana ni borodure u be ka se kana ni sukoro ni malo nu ni wakati nkonana akacha ala fe ambe boni dinga kono sa ni tara Mauritanie sa ni tara lagin na sa iben mu soro prix sugu dola kana na e akabon hakili makwa donc mais mali kelendo ka jago réglementé ka ce niveau mina ise kana ni mina importation c'est que import export et que licencié enlevé donc au fin c'est très bien parce que bébé nyeta de faire ni crise na jamana kono il faut que hakili jago ka ke ka option wora d'état min noté kele ko ama faut ka fuka mi continue ka mi avec wati do kono nya fo ngone te jamana ta to ma mais en crève jamana do ben gelana na uluka jamana kan ule ni option d'état ne reka détend do be uluko ko ale po wutum ta sukoro boro sen wakilin kimi dur wakilin kimi woro ya mais ni be duna ala boro kele anga autorité bi tora no fe donc ne ko ni wati ngono na ko de wuli mais comme ministre de commerce era ay ngani ata ka fo ko avec subvention ke malo ani sukoro ani tulula donc mais aussi subvention infana iba do muni ka iri charisi o fenu ma wuli ka bo a be borom na ma wuli ka bo woron na fleur bo munu be jamana kono bi ulu dona gela de la subvention o ma don ce sont pas des prix subventionnés ma doni prix subventionnés bo don ni ko ka fo ko o détail munu ulu san gela kono na ko fo amna ni sere ko parce que protocole d'accord sina ani importateur nyonte ko fo ulu ko appliquer amna ni gela mais ni bela jena hakli de ba bela jena nyabo comme ne anyini ka fo mo conseil national de prix ben ulu de sigira ni nanyu kono kama ni gela be tuma be société civile bala syndicat bala ministère be
bɛɛ bala jelen bala olu de bɛ sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ ni produit ni a pénurie bɛna kɛ mun de kan ka kɛ pour que k'o bali donc mun a mɛnna o yɔrɔ tɛ ka kɛ comme o don n bɔra DGCC la u ye layiru di k'a fɔ ko conseil national de prix k'a yɛrɛ bɛna kɛ semaine prochaine mais ni ala sɔnna n'an sera kɛnɛ kan ne bɛ patronat représenté a conseil la n'an sera kɛnɛ kan hakilinatan ba an fana an b'a fɔ kɛnɛ kan peut-être n'an lamɛnna kɔni a ka ca ala fɛ hami bɛ an na o bɛ nɔgɔya quoi parce que bi bi na ni situation wɛrɛ ma kɛ n'a fɔra ko dɛsɛ mun ni fɛn san gɛlɛya la k'olu k'a feere o nɔgɔya la ka sɔrɔ u ma san o nɔgɔya la ça va être difficile bon subvention min dun kɛra o produit u ma wuli fɔlɔ yɛrɛ jango ka se yan o don parce que ni nin fɔra sisan ministre bɛ bɔ ka communiqué kɛ ka journaliste wele k'a fɔ ni subvention kɛra sukaro ni tun bɛ 40 sara bi 20 de sara tulu la même chose nɔnɔ la même chose mais o kɛra date min na est ce que o produit ninnu ma se yan fɔlɔ bon jamana kɔnɔdenw mana fɔ a jamana ye nɔgɔya kɛ mais hali bi jagokɛlaw de bɛ ka gɛlɛya kɛ tout ça là il faut que nin de k'a ɲɛfɔ d'ailleurs même profiter ka micro in fɛ k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ faut que mɔgɔw k'a faamuya comme ka détaillants bɛ ka sukaro ani malo minnu feere bi ce ne sont pas des prix subventionnés les prix subventionnés o ma don Mali la fɔlɔ o bɛ ka minnu o ma don fɔlɔ o bɛ ka min feere san o y'a bɛɛ san gɛlɛya de kɔnɔna na donc hakili jagabɔ de kan ka kɛ min b'a to nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka hakili nɔgɔya de parce que n'i ye jamanaden ɲuman kɔni mɔgɔ si t'a ɲini ka gɛlɛya lase i ka jamana ma bɛɛ lajɛlen ka hakilinata ye bamananw ko kulontigɛla bɛɛ sago ba tigɛ ko ɲuman de ni ala sɔnna n'an kɔni ɲɔgɔnna mɛn an b'a tigɛ ko bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo CEDEAO ɲangili kɛ maa 100 maa 49 CNT ani gouvernement maaw u tɛ voyager n'a bɔra Asimi ani Ablaye Diop la ministre des affaires étrangères e ka mirinanta ye mun ye nin ko in na u kan ka baara min kɛ u bɛ k'o de kɛ parce que n'a ma ɲɛ ni jamana ye association sigi aw bɛɛ donna a kɔnɔna na aw ye bɛnkan dɔw kɛ ni ko dɔw kɛra diyagoya f'a ko o sariya fɔ mais u ye bɔda di Mali ma wa n'a fɔra k'a fɔ ko président ani ministre de l'affaires étrangères ça c'est pour que olu ka se ka bɔ hali bi ka taa sigi ka kuma kɛ donc a dabɔlen don de kama parce que n'i ko k'i b'a fermer olu ɲɛ o kɔrɔ bɛ sigi ka kuma i y'a datugu totalement donc a ma datugu donc ne b'a dɔn nin ko in a bɛ ɲɛnabɔ ni an ka diinɛmɔgɔw ka duwawu ani an bangebaaw minnu jɔra depuis olu ka duwawu ni ala sɔnna nin ko in a bɛ ɲɛnabɔ malidenw bɛ hami min na o tɛna kɛ hali bi n bɛ profiter k'o kuma kelen de fɔ CEDEAO b'a fɔ k'a bɛ nin ɲɛgini kɛ kɛrɛfɛ jamana caman de bɛ olu bɛ CEDEAO la olu tɛna appliquer parce que n'u ko k'u b'a appliquer u bɛ se k'a fu da la k'u jɛra n'a ye mais u tɛna se ka appliquer kɛnɛ yɛrɛ kan parce que n'u ko k'u b'a appliquer a degun bɛ se olu fana ma parce que Mali fana ni olu caman ka intérêt lielen de don quoi donc diyagoya fo olu ka dayɛlɛli kɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn tɛ donc o dayɛlɛli kɔnɔna na o se ka kɛ officiel mais officieusement u bɛ dayɛlɛ donc mais ni ala sɔnna ne kɔni ka ŋaniya tɛ k'a fɔ ko an ka kɛ jamana ye jamana min bi opposé CEDEAO la ou bien jamana min bi opposé Union africaine na ou bien francophonie la mais an ka kɛ jamana ye jamana min mako b'a faso la jamana min b'a faso défend o kɔnɔna na i b'i sago sɔrɔ quoi mɔgɔ b'i sago sɔrɔ ka sɔrɔ i b'i opposé o karisa o k'i ka nin kɛ i b'a o kɔni a y'o fɔ mais ne fana b'a fɛ ka kɛ tantɔ dɛ o kɔrɔ ye i m'a fɔ ko n tɛ i ta kɛ dɛ mais ne fana b'a fɛ ka kɛ tantɔ dɛ aw fana tɛ baasi ye dɛ mais ni an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɛ o bɛ ɲɛ an bolo mais n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dun bɛ ka ɲɛ parce que ɲɛ b'a la i bɛ regroupement fɛn fɛn dɔn bɛɛ sɔnna bi k'a fɔ k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn ye ka kɛ assise ka kɛ dɔ ka fara transition in ka délégation mɔgɔ si ka souhaité k'a fɔ ko transition ka to i ka jamana la kudayi parce que o tɛ hɛrɛ jamana ma mais délai min fɔra an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi bi na n'a fɔra ko élection ko la a kuma fɔli ka gɛlɛn a ma ɲi ne yɛrɛ da parce que ni politique mɔgɔw ni u m'a faamuya u b'a ko je devenu un non politique or que ne tɛ jamais de la vie ne tɛ politique mɔgɔ défendre lakana ma sabati voilà lakana ma sabati bi délai tɔni ka sɔrɔ ka sɔrɔ an hakili la minnu tun kan ka kɛ ka ɲɛbila minnu tun kan ka kɛ olu ma kɛ a bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ minnu tun kan ka o kɛ o bɛ se ka kɛ o tigi ka défaut ye mais o bɛɛ lajɛlen na en tant que malien an bɛ ɲɔgɔn kun hali bi ka ɲɔgɔn lamɛn ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka hakilijagabɔ kɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ min bɛ na ni bɛɛ ye élection ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ si ka degun kan ni ala sɔnna n'an bɛɛ sɔnna o ma ka taa assise la CEDEAO ko ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ yan an bɛ bɛn kelen kan o sinon ne tɛ CEDEAO accusé dɛ tɔn de don an sigira an bɛnna kan k'an donna tɔn na n'u y'u ta fɔ mais an fana de b'an ta fɔ o dun o dayɛlɛla an ye parce que a fɔra ko président t'a la ministre des affaires étrangères t'a la donc o kɔrɔ sigi ka fɔ dayɛlɛla an bolo o kɔrɔ de n'ala sɔnna an bɛ bɛn quoi. Samasiri an b'i fo. Merci Mike. E ye jagokɛla ye an seri ma bi an y'a ye arabadon CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili ta k'a ɲɛsin an ka jamana ma aw dun ye jagokɛlaw ye aw bɛ taa kɔfɛ aw bɛ taa fɛnw ta aw bɛ na maa 100 ani maa 49 Choguel n'a ka ministre bɛɛ b'a la CNT mɔgɔ bɛɛ b'a la mɔgɔ minnu kɔni ma ɲangi dɔrɔn o ye Asimi ni Ablaye Diop ye ministre des affaires étrangères yamaruya dira olu de ka don avion kɔnɔ
kɔnɔ ka bɔ aw ye jagokɛlaw ye nin gɛrɛnden e y'a faamu cogo di a ka ɲi Mali ma a ma ɲi Mali ma su ne b'i fo n b'i fo an ka tɔn tɔgɔ la syndicat national des commerçants d'État du Mali Sinakodem parce que aw bɛ cisiri min na mejaw aw ni cɛ ka cɛsiriw la i ye min fɔ ye gɛrɛnden min sigi Mali kan mɔgɔw ninnu ka mɔgɔ 100 ni kɔ ni premier ministre b'a la ka jigin ka taa bila assemblée mɔgɔw la ni kɔni anw commerçants tɛ min ka d'anw ye o ye bɛn de anw tɛ gɛrɛnden fɛ a mana kɛ cogo o cogo ninnu kɔnɔna la gɛrɛnden minnu sigira a bɛ na ni tɔɔrɔ donni ye ka se Mali la mais an bɛ bɛnkan dɔ de fana hadamaden i kana ɲina ko mɔgɔ kana jigi i bin yɔrɔ la i ka jigi talon yɔrɔ la jiginna tɛ nin na fɛn dɔ de ni bɛnkan kɛra kɔnɔ ni Mali yɛrɛ tun bɛ CEDEAO ka fɛn fɔlɔ ye n'a tɛ tɛti la Mali tɛ kɔfɛ CEDEAO jɛ na o jɛ a bɛ kɛ sariya dɔ ni fɛnw dɔ de kan bon o sariya ninnu n'a seri ma dɔ min i b'a ɲini hakili ye duna fɛn fɛn o foyi ye min fɔ Seku Ture ɲɛna a ko mɔgɔw ka ni dimira i ka kele kɛ ni hakili ye kana kɛ ni dusu ye o dun résultat yɛrɛ ale ni Senkɔrɔ y'a kɛ ni hakili min ye olu ka résultat a yɛrɛ Afrique kɔnɔ u ka jamana kɛra cogoya min na bi Sénégal ni Côte d'Ivoire bɛɛ b'a dɔn anw cɛma donc kele nana kɛ ni hakili ye kana kɛ ni dusu ye bon fɛn min nana an b'a dɔn an b'u fɔ tuguni o ye kɛra ka boda min bila an ka président ani ministre des affaires étrangères an bɛ CEDEAO mɔgɔw fɔ ne b'a dɔn nin ye boda dɔ ye min kɛ gɛrɛnden nin an b'a ɲini o fɛ u ka sabali u ka wuli ka bɔ ko Mali ka station lajɛ Mali bɛ station min kɔnɔ commerçants bɛ san 3 la depuis bana nana anw tɛ voyager anw yɛrɛ tigɛra ka sɔrɔ mɔgɔ ma fɛn kɛ bana ko nin ye voyage tigɛ anw na anw ka taga fanba ye Sini ni Jakarta de mais anw taga voyage tigɛ nin si la a tigɛra an bɛɛ la san 3 an bɛ an sigilen bɛ an tɛ baara la sa an ma dɛmɛ fana sɔrɔ k'a fɔ gouvernement fɛ corona ko la drogue kɛlɛ hali ka fɛn bɛɛ kɛ nun n'aw ma sɔrɔ an commerçant ma sɔrɔ ka bɔ an ka département na min ye ministre ye min ye chambre commerçant ma sɔrɔ an ma foyi sɔrɔ n b'o fana fɛ n bɛ profiter na ka nin lase an ma dɛmɛ foyi sɔrɔ commerçant d'État depuis corona na an dun tɛ baara kɛ ka dɔn ko fɛn min gɛlɛya bɛ na ni degun min ye quoi an ka fɛn fana continuer kelen min tun bɛ de an ye a bɛɛ lajɛlen montelen bɛ ni Sini ta bɛ ne bɛ voyage a bɛ la min bɛna nata bɛ la komi yɛrɛ b'a dɔn an sigilen bɛ biti kɔnɔ ne b'a fila bɛ nati a kelen bɛ taa $5 ɲɔgɔn na o ye min yɛlɛ bɛɛ kan an bɛ degun min kɔnɔ bɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn an bɛ minɛnw fɛrɛ bi an ka sɔngɔ la ou bien k'a jɛ dugu ma parce que n'an ye dɔ fara kan tuguni Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an t'a fɛ ka dɔ fara minɛn kan an t'a ɲini an yɛrɛ bɛ perdu ta n'an ye loi minnu jɔ an ka balo la an t'a fɛ ka fɛn fara minɛn kan mais an kɔni bɛ perdu dɔrɔn de la sa mais min farala dédouanement fana kan parce que pasi gɛlɛyara bateau tun bɛ dolari 6 tun bɛ conteneur min nati ani 7 sisan a bɛ dolari 20 de la a bɛ 20 000 a bɛ 20 000 de la o de 7 000 8 000 a bɛ 20 000 de la 20 000 et quelques de la mais wala transitaire ma fɛn ta état ma fɛn ta u ɲɛ cargo tigiw minnu fana b'a natɔ ma fɛn ta u ɲɛ o y'a donni bɛɛ lajɛlen a perdu bɛɛ lajɛlen bɛ a commerçants de kan bientôt an bɛna se ɲɛmɔgɔw ma k'a ɲɛɲini pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ commerçants ye cogoya min na ni perdu nana ni gɛlɛya nana an kan ka partager ni ɲɔgɔn cɛ dɛ mais an ma partager a bɛ commerçants dɔrɔn de kan donc n bɛ profiter ka fɛn kɛ la ka se mais CEDEAO ka yɔrɔ la o ye min bila o ye dayɛlɛ min bila an b'a ɲini président fɛ nin kumakan na a ka ca Ala fɛ a b'a lamɛn a bɛ s'a ma a n'a ka ministre des affaires étrangères o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ da min bilala n'o ye nɔgɔya da min kɛ bɛɛ b'a dɔn ko dɔnbaga bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o ye nin bila de pour que ninnu ka se ka wuli ka intervention ni fɛnw dɔ kɛ bɛn kɛ pour que ninnu bilala de pour que u ka se ka bin u ni fɛnw ta ka bɛn ɲɛɲini Mali bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na ni kana continuer Mali ka surtout ka dɔ wɛrɛ fara a kan anw b'a dɔn an commerçants bɛ fɛn dɔn parce que an kalanbaliw bɛ fɛn min dɔn kalankɛlaw ta ni taamana i bɛ fɛn caman dɔn anw b'a dɔn u y'a bila o de kama o k'a dɔn fana o k'a bila o minɛn de kan o kana lamɛn ni ko wɛrɛ ye ko mɔgɔ ni fɛn fɛn nana a lajɛ ni fan ɲuman ye i kana lajɛ ni juguman ye i ka lajɛ kun fa n'i y'a lajɛ hadakili ma surtout i ni ɲama de a ka ca la bi i bɛ bɔda sɔrɔ ninnu ye ninnu mɔgɔ fila bila anw ɲɛ de pour que an ka se ka bɔda dɔ sɔrɔ o ka wuli o ka ɲɛɲini n'Ala sɔnna o y'a bilo de kama n'u wulila fana ɲa bɛ sɔrɔ a la ka fara malidenw ka dugawu kan an kɔni a b'a ɲini o fɛ o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bɛn ka se ka kɛ an ni CEDEAO mɔgɔw CEDEAO tɛ mɔgɔ wɛrɛw ye anw do don an yɛrɛ b'a kɔnɔ tɔn kɔnɔ olu b'a kɔnɔ an ka ɲini Mali bɛ situation min na bi Mali tɛ nin fɛ Mali kɔnɔ nin ma ɲi Mali ma anw commerçants bɛ degun dɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen parce que anw de bɛ taama an bɛ taa dunan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i kana voyager a bɛ na ni fɛnba de donc an b'a ɲini u fɛ jamanatigi jamana ɲama Hasim ani Job o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka profiter min na da min yɛlɛla olu fila dɔrɔn ye olu bɛ se ka Mali bɔ bolo la bi u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ u ka taa jamana kɔfɛ u ka kuma u ka bɛn nati jamana kɔnɔ a bilala nin de kama u ka faamuya ni minɛn kɔnɔ et puis a bɛ kɛ nin de fana ye n'o wula n'Ala sɔnna Ala b'o dɛmɛ u ka bi an bɛ fɛn fɛn kɔnɔ k'a lajɛ ni fan ɲuman ye u ka juguman ninnu tɔ ye u ka fan ɲuman ninnu lajɛ bɛn kana jamana kɔnɔ bɛn de dala ka da anw n'olu bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn fana olu bɛ bɛn de fɛ an b'a dɔn a nana jamanadenw ka hɛrɛ de ka gɛlɛ bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka ɲɛɲini nin na joona Ala k'an bɛ saba fasoya golfa an b'i fo